Oui. Et donc, quel est le tanto? Il avait une assurance et il faut la célébrer. Allez, son nom. Non. Moi-même, là, tu sais là, non? Ah, il y a foyer. Non, tu as vu le stand. Est-ce que tu as vu le stand? Tu as vu le livre, tu as vu le livre. Marete jarabi do mais tagali me fe ibina do jarabi mi basi shi ma se folo ke to ni kere fe ha ni ti jorere sam na ni sama e fe ni me conseil do duma wala sam ni solo ni fe ti ni solo o ni grand sœur problème tala i la wala lagi ma ta yela d'accord Ça va, check. Il y a la famille. Adam. Yo, caralho, Basi bon. Non, basi fouette. Let me faire up more of you. Kera loko nema toro fuyi ifan felala na kabila kera eman lafiya wa nere man lafiya ka sababu ke ere diwi ne ba be ekuma mu fe ka décider pour dire kuma be funi na isisa akabini ikunda sigi ikakumu fe ni mu finina bi dili kanu be eni ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛn ba ni ɲɔgɔn cɛ e ne kanu cogoya min na ne yɛrɛ ye kanu cogoya min na i ka se k'a fɔ n ɲɛna kana na i dogo na fɛn foyi la n'u ye mun f'i ɲɛna i k'o fɔ n ɲɛna. Ni kuma mɛn o bɛ foyi t'a la dogo na foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ ne ye denmisɛnnin min ka ko ten halisa ne bɛ seri la wa n b'a dɔn fɛnɛ n tɛna dɛsɛ bila ni dabɔra dusu suma ni lafiya de kama e ye ne furu ka na ne ka so e ne denw ni ne bonya yɔrɔ min k'an y'o fana dɔn n'a fɔra k'olu ka dɔgɔyalima bɛ ka se ma e k'o bɛ ka ne fana de dɔgɔya nka n'Ala sɔnna ma ne ka kuma fɛ ni n seko la yɛrɛ n bɛna dabila. A y'a mɛn n kɔni bɛ fɛ ni kumar'u fɛ n'u ye mun f'i ɲɛna i k'a fɔ n ɲɛna. Problème foyi t'a la n'a kɛra cogo min n'a bɛɛ ɲɛ f'i ye n t'o dege la. O de tun na ka n'i yɛrɛ furasi a bɛ ɲɛnabɔ. Awɔ n bɛna fɔlɔ yanni. K'an bɛn kɔfɛ. Liz, ele é uma. Tá bom. Ah, Isso é o que é. Tudo me peguei mínimo. Tudo me dá felicidade que era. Qual que ele mora aquele menino, qual que ele é. Ele era com o livro. a maneta do homem na minha filha.
e ka de na mu fo ni ni ko in kɛra aw ye ka tile kiri aw fa ye min a bɛ k'o fana kɛ ne hakili la ko ni ne furu sirila mɔgɔ ma aw bɛ ni bonya cogo min na aw kan k'o fana bonya mɛ aw kɛlen n'o ka kɛlɛ de kɛ k'a t'a bila e bɛ fɛ ka kɛlɛ de kun bɛ Mama, i bɛ ne kɔrɔkɛ ɲininka n'ale ye min fɔ ne b'ale de fɔ. Ka Mamadu de ɲininka donc kɛlɛ ju bɛ Mamadu de bolo Mami. Bezi. Ouais. Ça va? Ouais. Ah non, mais qu'en fais-tu? Tu maman là. Et voilà, tu veux t'arrêter. Ok. Parce que voilà, bas fouette na. Il a dit. Voilà, bas fouette. Maman, elle m'a baissé ça. Non, m'a baissé. Moi, je bois à ce qu'on a mis à terre. Ah. Et arrête boire ça à l'Israël. Allez, moi tu m'as fait. Alsa maman bala. Kabuna le ka furusiri la ale n'anw tɛ ka se ka nin bɛɛ an tɛ ka se ka cɛ bonya ko ma ko kɛlɛ kun bɛ mun de e kun mun ye wa ale t'o dɔn an yɛrɛ de min tɛ cɛ in fɛ o dabɔra yɛrɛ mama n'a ma ko da sira la a n'a yɛrɛ ka fɛ a bɛna tiɲɛ ko ne kuma caman fɔ ko an tɛ ka cɛ bonya an tɛ k'ale yɛrɛ fɛnɛ n'a min ye ɲɔgɔn ye ne b'a fɔ a ka cɛ in yɛrɛ de labila ka bɔ an t'a fɛ. Ne kɔni ma se ka kuma gɛlɛn fɔ ne ko ni a ni e ye ɲɔgɔn ye ne kɔni bɛ kɔ ne y'a bila yɔrɔ min na ne kɔni bɛ kɔ ne y'o de f'a ye. Ok problème t'a la n'an ye ɲɔgɔn ye n bɛna jaabi d'a ma. Mana bezi fɛ sɔgɔmada in na ko n e ɲininka k'ale ni e de bɛnnen na ni e ye min fɔ e de ni mɔgɔ mɔgɔ ye ne ta bi aw ne y'aw ba ye cogo o tigi ye aw fa ye debi furusiri kɛra aw de dɛsɛlen don ka cɛ faamuya aw ko k'aw tɛ fɛ k'a ye ne bɛ fɛ k'a dɔn kun min de la a t'a fɛ foyi t'anw ni cɛ in tɛ anw t'a fɛ yɛrɛ de an yɛrɛ de ninkun t'a fɛ bon n'i b'a fɛ an n'i ka ɲa la deni masaya la cɛ in n'a bila ka bɔ an ka du kɔnɔ yan o de ka d'anw ye an ba de ye dɛ hali bi an bɛ fɛ min na bi an bɛ di musala ka sunɔ cɛ in an t'a fɛ yɛrɛ de ne bɛ fɛ k'a dɔn aw t'a fɛ kun min de la cɛ in filɛ n'i y'a sɔrɔ i taara mɔgɔ wɛrɛ ta ka na an bɛ se ka jɛn n'o ye nin cɛ bɛ yɔrɔ min nin si bɛ yɔrɔ min nin n'anw cɛ man jan e tɛ se ka taa anw filanw ta ka na k'olu kana k'anw fa ye o se ka bɛn anw ma wa n'i b'a fɛ an n'i ka ɲa la dɔrɔn cɛ in na bila ka bɔ du in kɔnɔ yan nɔ an b'a fɔ i furu tɛ siri cɛ wɛrɛ ma dɛ mɛ cɛ in an t'a fɛ de kuma bɛɛ o ye aw t'a fɛ an t'a fɛ yɛrɛ désormais ne yɛrɛ t'a fɛ cɛ ko kuma in yɛrɛ ne t'a ka don a la tuguni quoi n'i bɛ min kɛ o kɛ voilà. Ne ka denmisɛnnin ne ta kɛra bani John dun ko n'a bɛnna mun na ko ne k'o f'a ye denmisɛnninw ko ko a kunkolo yɛrɛ de man d'u ye sinon kɔrɔya ni dɔgɔya tɛ furuko la mɛ ne fana t'a dɔn ne bɛna mun kɛ dɛ est-ce que ne yɛrɛ bɛna se ka ɲɛfɔ John ɲɛna fɔ man di dɛ. Bonjour. Ça va? Ça va. Où va? C'est moi qui est là. Voilà. Oke fantara. On doit gagner autant de musique. Amen. On s'amène. Problème ça va. Où est-ce que Il est dit.
Ok. Oui, ça va alors. Merci. Ba ça va? Ça va, quoi? Baasi t'i la. Baasi bɛ yen. Cogo di? Baasi bɛ yɛrɛ t'a kalama. Ayi ne to kalan mun ni N'a fɔra ne ye nin effort ba in bɛɛ kɛ nɔfɛ ne ka kɛ marié o temps kɔnɔ ale bɛ ne taara yen ka taa tugu clochard dɔ kɔ ko cɛ. T'as vu? Donc i bɛ ka ne ɲininka ko baasi bɛ yen. Baasiba de bɛ yen. Wa i ka nin furu ne tɛ jɔ foyi k'i ye ala ka na hɛrɛ yɛrɛ k'i ye furu kɔnɔ yɛrɛ. Wura o ma fɛ kɔfɛ o kuma de ye nin ta. Ne bolo adamadenya bɛ a nɔ la. Ayi adamadenya bɛ yen. Adamadenya e bɛ adamadenya ko la. Mais e bɛ ka kuma minnu fɔ ne ma e ka ne danga de. Awɔ mais fɛn e ma foyi y'a la fɔlɔ gɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen. Awɔ. Tile nse Dawuli e ɲɛ bɛ cogo la baasi t'i la. Baasi bɛ ten O bɛɛ ka ɲi dɔɔni i bɛ lɛsi kɛ dɔɔni e cuma ka wele n tɛmɛtɔla de kun ni jɔ ka don an ka fila o diyara n ye baasi tɛ yen n ka denmisɛnnin dun bɛ yen baasi t'u la. an cɛ dun Ayi a bɛ yen tabarikɛla ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɛ o ko la. I b'a dɔn kɛ depuis ne ka furusiri in kɛra denmisɛnnin ninnu u ko k'u tɛ fɛ ka cɛ in yɛrɛ de ye. Ne ye mɔgɔ bila ka kun fɛ ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ ninnu ko k'u tɛ cɛ in yɛrɛ de kunkolo fɛ. Kɛlen don k'an kamanagan trop. o mana mun de b'u hakili la i m'u ɲininka u hakilina dɔn wa. N y'u lasigi k'u ɲininka u ye nin de fɔ ne ɲɛna k'olu tɛ fɛ ka cɛ in yɛrɛ de ye. Halisa kuma o ye denmisɛnninw don. Ne kɔni bɛ timinadiya la don o don n b'u lasigi ka kuma. Cɛ kɔni tɛ ka basi foyi k'i la wa. Cɛ ma foyi kɛ la a bɛ ne fɛ wa ne yɛrɛ b'a fɛ problème foyi t'a fɛ mais denmisɛnnin ninnu dɛ olu de ma se ka sɔn fiyewu. Et puis olu ta ka nɔgɔn. Ne yɛrɛ kɔni sigilen don o de kan n ka u bɛ tila ka sɔn mais u ma sɔn fɔlɔ dɛ u murutilen yɛrɛ de K'u lasigi n bɛ m'u hakili la u ka se k'u fɔ quoi n'a sɔrɔ ko bɛ kɛ cogo min na n'a bɛ taa cogo min na. Mais y'u lasigi k'u ɲininka ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ ka mɔgɔ bila ka kuma u fɛ u ye nin de fɔ ne k'u tɛ fɛ ka cɛ yɛrɛ de ɲini. Halisa kun fɛ fɛn dɔ b'u hakili la o ni tile bɛ kun fɛ kɛ mun b'u kɔnɔ cɛko in na u b'o f'i ɲɛna. Ne yɛrɛ la a ma nɔgɔn e yɛrɛ ka cɛ bɔra sisan. Awɔ an bɛnna da la sisan an ye ɲɔgɔn ye. Tiɲɛna a bɛ nɔgɔya mɛn. Ala sɔnna denmisɛnnin ko tɛ n daga sigi o ko la. n dagawuli ne ta ko ye n tɛmɛtɔ dɔrɔn ne k'an sɛnɛ la ni jɔn ka don ka fila fɔ yan ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n kunkolo bɛɛ de chauffelen don n nɔgɔn la ye siɲɛ wɛrɛ an bɛ bɛn te min ma an bɛ taa so t'i bila yen fɛ. I tɛ jaabi dɔ jan sa. Ne ni denmisɛnninw kumana ne y'u ɲininka n k'u fɛla fɔ n ye ko in na mais u ye mun fɔ ne ye komi u yɛrɛ ko k'an ka n'an dogo ɲɔgɔn na n b'a f'i ye o k'e kunkolo yɛrɛ de man di u y'o de fɔ ne ɲɛna. U y'o de fɔ. U y'o de fɔ n ɲɛna n'u ɲininka n ko ko wɛrɛ jumɛn bɛ yen n tɛ mun kalama u k'u kɛlɛ kun fɔ n ɲɛna ko kun t'a la k'e kunkolo yɛrɛ de man di. Problème t'a la. I ye min fɔ n y'a faamuya. N yɛrɛ n bɛna tila ka jaabi di e ni olu bɛɛ lajɛlen ma. N y'a faamu.
Kalo fila n'a fɔ ngalima dɔ ye jɔn ka nimoro ci ne jɔn ka wele n mago b'a la n bɛ fɛ ka kuma a fɛ an bɛ dun ne yɛrɛ ka telefɔni bɛ ka sonné. Allô? Bisous. mago b'i la aw ka yɔrɔ kari la bi sisan n'a tɛ kɛ baasi ye foyi t'a la an b'a kɛ ten. Problème t'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ko in bɛ ka gɛlɛya. N'a fɔra ne ye Bijou janfa ka na bɛ nin furu la ne yɛrɛ tɛ ka lafiya o furu kɔnɔna na. Bijou kelen fana tila ka n wele tuguni. Est-ce que ne tɛ segin n'a ye duguma? Parce que mɔgɔ min b'i fɛ i ka tugu o tigilamɔgɔ nɔfɛ o de ɲɔgɔnna tɛ yen. Ne hakili la lafiya b'o de la. Ne bɛ segin ka Bijou ma. John, il est là que horreur. Bijou ne ka foli bɛ minɛ fɔlɔ kɛ. Il est John est timide. Il est que horreur. Mais Bijou an ka ɲɔgɔn fɔ kɛ. Est-ce qu'on a gagné ça là toi? John est même ne fait que John a tigɛ kɔnɔna la ne mun bɛ ne ma mun kɛ. Bon ni chauffeur fɛ la ne ni bila mun na. Ni ko a fini market ni ko a jɛli market. Ne ɲinɛna John a tigɛ fɛn bɛɛ kɔ k'a ɲɛsin e ma. Pour que don dɔ la e bɛ se ka ne dusukun lafiya cogo min na mais e ma se ka ne sara foyi la fo ka taa ne janfa ni mɔgɔ wɛrɛ ka k'i furu sɔrɔ ma en plus fana ne yɛrɛ ka kɔrɔ ni hali yɛrɛ ye jɔyɔrɔ miiri dɛ don min na ne bɛ lajɔ ka kuma fɛ ne ye mun f'i ɲɛna n b'a f'i ye n ko n bɛ sira janfa ɲɛ mais e tilala k'o janfa kelen de kɛ ka ne sara John e t'a dɔn ko ne ye kanu cogo min na ne ye kanu cogo min na ne ɲɔgɔn kɛ yɛrɛ fɛ cogo min na. Ne miiri sisan ko ne bɛ i bɔ a la mais n t'o kɛ la quoi n bɛ tila k'o kɛ n yɛrɛ la quoi ni ne ye faga sisan dɔrɔn ne yɛrɛ laban de bɛ tila ka sa a sen fɛ parce que n tɛna se k'a dusu ka supporter quoi o de la n b'i to yen nɔ o m'i bɔ en plus tuguni na i bɛ mun kɛ i b'i muso fana bila o ka balo bilali la ka taa ne sara ka taa ne siri tuguni e mɛ John i b'a dɔn ko ne ka ko minɛ lankolon tɛ to a. E muso ka kɔnti ne tila k'o seere kɔfɛ mais e ye min kɔni kɛ ne la non ne tɛ ɲinɛ a kɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna la yɛrɛ mun ko tun b'e la. Bijou o n'a ta bɛɛ i ye kuma fɛn fɛn fɔ tiɲɛ don ne nana y'i fɛ i kun kan ka n lamɛn fɔlɔ. Bijou ye kuma fɛn fɛn fɔ tiɲɛ don i ye hɔrɔnya i y'a datɔ ne la ne ka ɲɛnamaya kun a bɛɛ kun ye e de ye ne bɛ cogo o cogo Bijou e de ye ne bila ten cogoya la ne ka fini ne ka samara hali ne bɛ ji min e Bijou e de kun jɔlen bɛ n'a bɛɛ ye. Bijou ye min fɔ ne ma kɛ hɔrɔn ye mais ko in nana cogoya min na ne kun ko ne b'a ɲɛf'i ɲɛna waati la i kun tɛ n'a faamuya
ne b'a dɔn e biso e tɛ se k'a bila minɛn foyi kɔnɔna na i b'a bila janfa minɛn de kɔnɔ. E de bɛ se ka kɛ yafabaga ye komi i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na. I ko i tɛ diɲɛ cɛ foyi fɛ ko ni ne tɛ. N bɛna n dala kan d'i ma bi ta kɔfɛ furu ne bɛna bɔ a la ne b'a kɛ i ta ye. Ne bɛ bɔ furu in na ne bɛ segin e ma. E hakili la ko ne ye denmisɛnnin min ye ko hakili tɛ ne la. E k'a fɔ k'e bɛ bɔ nin furu la ko ka jumɛn segin ne ma. Baara de bɛ ne kɔ wa? Ne bɛ fɛrɛ ka sa muso ganaya la de. Mais e ni ne tɛ segin ɲɔgɔn ma bilen. E bisu ni bila la kama kana le kuma fɔ sa. I tɛ n bila. Ni bilisa bisu. Cɛ fɔ sa. N'i y'a ye n'aw wele k'aw lasigi aw ba ka kuma de don kabini ne donna du in kɔnɔ yan ne ni aw an tɛ ka se ka ɲɛ a la ne ko bananku aw b'a fɔ ko ku ne y'aw ba lasigi ka kuma ɲɛfɔ a ɲɛna a yɛrɛ y'a seko kɛ. Le kuma laban na a ye min fɔ n ɲɛna a ko ka aw tɛ fɛ ka ne yɛrɛ de ye du in kɔnɔ yan. Ne kɔni b'aw deli aw k'a kɛ Ala a n'a kira ani aw bɛɛ kosɔn aw ni ne ka se ka bɛn a la ne ka se ka to du in kɔnɔna na ne ka se ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn bolo. An ka bɛn a la walasa ne ni aw ba ka to ɲɔgɔn bolo ko furuko nafa foyi t'a la. John ne ni yɛrɛ bɛ kɛnɛ kelen kan bi a sababu ye ne ba de sinon n'a dara ne ma bilahi hali ne tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ la du in kɔnɔ bon désormais ne n'i ka sigi furuko kuma na nin y'a da ye sinon wallahi su bɛ bɔ an ka du in kɔnɔ a ma se ne dɔgɔkɛ k'i da don a la ni ne ye fɛn fɛn fɔ ale bɛ ne kɔ bon nin k'a ka kuma laban ye. Bateli vraiment ne ye ko in y'a bɛɛ lajɛlen faamuya ne tun b'a dɔn ko in ka jugu mais n t'a dɔn k'a sera foyi a yɔrɔ la n b'a ɲini i fɛ i ka yafa ne ma Ala ni kira kama ne tɛ fɛ i ni denw ka to furuku la. Ne de k'i ye Ala ka cɛ wɛrɛ nɔgɔya i ye i ni denw bɛ bɛn a la cogoya min na Ala k'o cɛ nɔgɔya i ye. Ne bɛ n ka minɛn cɛ ne bɛ taa i bɛ yafa ne ma.